An balimaw ani ɲankuma bi kibara m'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ an ka camancɛ fanga mɔgɔ minnu kun kan ka sigi Tɔnbɔkutu ani Tawudeni kununko olu kɔni o ma se ka sigi ka sabula banbaganci dɔw bɛ yen nɔ n'olu kɔni ko o tɛ se ka sigi ko ka sabula ko u bɛ fɛ ka mɔgɔ minnu sigi ko mɔgɔ ninnu ko olu tɛ yen Tɔnbɔkutukaw ka problème dɔn o kɔni kun kan ka sigi kunun o ma se ka kɛ i n'a fɔ tɔw kɛra cogo min na n'olu kɛra nisɔndiyaba ye n'o ye Kidali ta ani Gawo ta ani Menaka ta ye olu kɔni sigira o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da o kulo kan o de ye k'a fɔ ko MINUSMA ka polisi dɔ o kɔni ye su de yera a ka bureau kɔnɔ jumadon Tɔnbɔkutu o polisi in kɔni bon a ma se ka dɔn halisa a sara sacogo kelen min na mais dɔw kɔni bɛ k'a fɔ ko a sara ko a y'a yɛrɛ faga ko a ye papier dɔ sɛbɛn n'o ye lettre ye k'o to yen nɔ bon MINUSMA mɔgɔw kɔni ma o confirmer fɔlɔ minnu kɔni ye a salen ye o kɛra sɔgɔmada fɛ minnu bɛna bureau furan olu de nana sɔrɔ su in kɔni bɛ yen nɔ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da o kulo kan o de ye k'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔsoba min bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko Pɔnze an b'a bila da o kulo kan k'a fɔ ko o dɔgɔtɔrɔso in ko olu kɔni ka scanner ani min bɛ IRM kɛ n'o ye imagerie par résonance magnétique ye k'olu kɔni olu tɛ ka marcher o bɛ wagati jan bɔ sisan o banabagatɔ minnu bɛ yen nɔ olu kɔni diyagoyalen don soit ka taa hôpital du Mali la ou bien ka taga furakɛli yɔrɔ sarataw la ka taga usu yɛrɛ scanner ou bien k'u ka IRM kɛ o ko kɔni o bɛ sen na a bɛ wagati jan bɔ sisan nɔ foyi kɔni ma kɛ fɔlɔ min bɛ se ka o ko o bali an balimaw kibaruya min b'an bolo ka da o kulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la